bai jene mun na fiya ke zai eni ala ni kira ce en ne be ko ga ne be koro kuma fe nyana e be to la kali zai ka zai la bu ne de ya fe na manta ko e de ya fo zai nyana ce ma fo musuma fo e de ya fo mo ko shite ko in kala manene ni eto ne e ma fo ni ma fo jo ya fo manta jene ge ja e de dala ya mo bi lai e ke harama di e de mo jenyo woni abeni ala ni kira ce ne kuma do ke e be ni keke fo ka je wuli ne te ko kuma ta kuma fe nyana mais ne kuma do ke ni mo suwi wallahi ne tiere la bin tiere la shi jene fo ka min ne te dai la jai te dala mo e te horo jenyo woni iya zai la bu manta adame ke te be ba ide na ko kesa wallahi ko kisa ide ni mo na adame ke aya kuma de bana so manta ne kana binga ma fingala ma jekala ko ne tara kuma do fo zemena ni kuma bana ni ta ida alala ma ta funa soro ni ma fo zemena wallahi bile ni ko ya ida alala ma ta ko te sika tuta wallahi bile ta e ta ka to to ne ke Jene? Ça va. Ça va pas, agora tudo. Agora tudo igual. Nem que eu olho nesse da minha penta. Diri ma fini kana wole mun tini ga penta. Ina na bara wala muna. Kana sabalsa. Sabal be wale mo wala ko yesi ko na wale dito ko. E jone nasi. Au mo ngerasa. Di mo na na so la no kana na fuku ami nyon fa dona ta bona ta wala mi ki éviter. Kana na kuma tansa. Kana kuma tanwade. Mais muni la et toi tu te permets de appelle et clair boss au fond na bureau là. Na? Ni mana ni ga bureau. Ai imana na ne a be fi. Imana na ere. Ni bi yoro na fi ya ni tu. Kana sabalsa. Nina muti ni kuma nisa. Nina wi mantani zaizo. Mamita? Au mamita ko ma ni da. Jani a be chene wi la wi. Ai di mamita ko ma do wi ka bo. Di nana mamita ko kuma de fone na ya no wi do re ka bo. Kana ni mana kele sa. Ni busuka. Ni mana kele. Amma kuma kara. Ni wi kile na ida. Jana. Ima foi ganare. Ne re ko ti no ne kai ga ko la ba. Bona? Mais mais ti fait bio jene. E fe ne ga foi na chu di. Ai ne ti fait bio. E fe ne ga foi na kan men na. Yi ma kanu kai ne re kai la. Ti sera ko. Wala ke tu fush tu. O de na jam sa ti. Kara. Do ko na di bon mo na ti. Okay. Ni ko mo ne ku dona la wa mbora la. Ti sera ko ne tay na ti. Me gane o do bi la bo de. Wala ta gane o de. Am fla be bi bon mo. Awo kana plaier bi do le me am fla be bon. Asele na. Jana wi ta su. Ai sa mi la le bana la chien ko to wi ta su to. Am sa bara yo. Inna la dona kana ne la jagwa. Kan ni male ke ba ba le. Yo kale. Ege. Ikalu junjul mega gleya mega biya la alsa woni kade. Kare wa nyina feno lo sa feno de tebe ni cheso sera e fuiza. Oho. Ni etse ya fui akeda fui le bolo laba. Dire nere de kai ali fa ramadi ya ran ni fu de ne fa le ko fo me de afo. Ni bi ga mu fi ya kan ni ga from ni. Ko go bi bolo ni be ko bolo ni. Ni tare ya yere. Enda no le fone na. Enda no dono ni fone. Awo. Ibe so no jago ya. On yama isi dala mina kina ngo bara ni kila ku. Jene. Ka ko no dala mina le bara ni kila ku. Fa na se la mo se gi. D'accord. Mais na tare. Ila tan ko na. Musul lo restare ku shubaga. Ikun tala. Amena na muso ila fana man nyone.
mais ne wara na ni parce que ni man ko ke kele ku yere jenet na faramila mais bon que ça Anne-Clé. Anne-Clé. Samo. Pour bâcher. Ah oui. Ah, marathon. Nen na ne ko mo ko me war dori la. Ko jonguti. Kara ke jonguti wa. Kara. Kara mo fami na ni no. Kara kon go amisiga fenda awma. Me wari ka ta wari jeta ka da awma. Kara mo fone na. E ta kun bitigi tigi. E de ta bitigi o be kara de ta bitigi. Kara ta de bitigi. Oh. Alors dongo e do kan blakana. Kana wardo minani no. O kera wo make. Ah o kera ke wo kara ko de ko na ma be muna kan no mine. Bitigi tigi e ta kun. Amo fone na. Amo fe. Kara kon mo fone ala ko ngati. Wala de zoro net na juru rati ma kara ka de. Na fone na. De ba ti na ma fone ne te fuyi. Oho ne be kuma le ma njigine ya fa mo a. Iya me. Ide ne ga kara yara wuli. Fone ya wuli ga fa. Allô. Oui, asi, ça va? Ça n'est pas bitigi le ma fo ko na mo ko be muna kan na bitigi la wo bitigi ba dia. Awo nu na mo be mina la nga wo be daw ma. Oh ça n'est na bitigi fe no ka wa dia no anga le ndo ka wa dike mo fo ale. Ai ne kuma war ko fa ere. Ai te la kana sino ne jole me ki kono no. Fa ba pere ne ko na te nyini ngane bugo kan no a. Iki do wa. Na fora ke te bitigi al ne te sigan sa go so bitigi kono fe una. Sabo ka en yere benale. Kati kono so. Awo ngono ko so. Awo nyame. Ame nyon so so. Ngono ko so mi te na passé chin. Iga bitigi njamani mbari. Awo. Ne bon te shara dia. Iklota mangana yoro. Ah sama ere. Madola ma goni. Ansoro. O maki tiambia. Allô? Oui, bonsoir, ça va? Oui, c'est tout la communication. Vous allez bien? Si, ma reproduit avec tantôt. Ah ouais, ben Sony, dès ce soir, vous serez livré quoi? On va vous livrer. Ah ouais. Ok, il n'y a pas de souci. Anna. Oui, patron. Viens ici, s'il te plaît. Ok. Patron, oui. Willy. Ça va bien? Ça va. Pourquoi? Donne. Et il y a la dame là, qui? Si, elle est là-bas. Ok, il va falloir garder un moto là-bas. Maintenant, tu as là souvent. Tu dis à la dame là aussi, car tu as encore à qui doit y avoir. Ok, nous avons la clinique, nous avons produit là-bas.
Kini mais silo ya. Ah ouais, silo mo. Oui, oui, bon, nya fait un produit bana, on veut livrer pour la reine quoi. Pour la reine. La conception de là. Ah ouais, clair. Mais bossi era de mana. Ah ouais, era de oui quoi. OK, y a pas de souci, problème là. Et tifo muso yana mais. Ah ouais. Et il va faire pas attendre pour la quai. OK. Pour garder la moto la bosse sans ça j'arrive. Merci beaucoup. Il veut faire donc go et va arriver à faire une glandine là. OK. Laissez-le nous voir. OK. Merci. Ah, allez, madame. Oui. Bonjour. Ça va? Ça va. Il va arriver toi, mais accouchement de la Ah oh, d'accord. Madame, ça va? Oui, ça va. Bah, chouette. Si. Non, non, consultation est là. Oui. Bon, on a qu'on l'a gelé, non? Oh. Madame, et toi, on dit? Mamie t'a jacté. Mamie t'a dit. Oui, flanc, oui. Ah, oh. Ok, d'accord. D'abord, oui, il y a une Djanfa. 46. 46. D'accord. Bébé, Oui. ça va? Tu es là? Ah ok. Quand même. Quand vous étiez, ok. Quoi? Il a attendu ces régionales. On commence à la rue, tu dois être pour nous afficher. Au lieu qu'on a là. Ah oui. Et assis. Est-ce que nous avons eu un moment pour se voir au bateau qu'on a là? Et quand Oui, il est assis. Moi, il faut lui dire qu'il a fait quand il a fait là. on est inconvénient de la salle, tu as le mot, ou tu as bara maga tu amna tu obla modo tu anga ta régler fashion lo daga usawa e ga famia donc du coup anga ta amita ga ini buditi ga kunya na bofolo no bora no amta su ni jilba ere averti ga ba kwa ima donc la jilba an inala sona man jilba bi nyon solo ok ne era tara chote famia re ne won bolo ne won fe woni inconvénient kun to la Voilà. Joli là, bon. Voilà. C'est ok. moto la donné ah gobon autre pour dumuru ni sanna ne ga afiki ga yoron furan ah moto la donné asibita boutique la chila kana
Madame, et avec l'ami au terrain. Aïe. T'es fier quoi mon terrain? Parce que c'est où il y a beaucoup. Comment on terrain? Docteur. Ni ko mo bi la mi fe ka kuma do fiya la. Tiens nous ne konomante. Ngani galu ni tike. Ko konomando. Ça mi fait. Il y a papier donc c'est 20 à dire. Ni ma ira ko konomando. Madame, vraiment au cas où tu as un barata ou la facture ou là. Vraiment à rendre les négos quoi. Docteur ala ni kira kama. Ni tchemu mi ñoo fe ni be fa ni furudi. Madame, galou mana ne tugu tugu. Ala wa tchien. Donc amana ko ne bulu ba su lan ke quoi. Docteur. Mi deli. Hal ni ko wari. Ba dima. Donc madame war goûter. Ya fa war goûter. Mais barata bolu femi. Amana ko da galou te mo chama bari bena. Sasa ne tara kuma yin ngane buko. Ki boju wuri. Fa ba tigo ketan ne kuma. Sama yɛrɛ kuma dɔ la ma ne tɛ sama faamuya dɛ. Fafo ne kara tɛ han. K'ale tɛ fosi di ne ma. Mais ne kun b'o bɛɛ fɔ ale ɲɛna ka ban. A tɛ a bɛ k'a tugu don. Fɛnɛ ne ko n ko n'a ma farati n k'a ka baara bɛ cɛ k'ale ka baara ka tiɲɛ ye. A kun bɛ k'o bɛɛ de fɔ. O ye sɔrɔ sama bijama ye dɔrɔgu da. Dɔrɔgu dɔrɔn. Peut-être i bɛ taa ba cɛ ka bɔ a la de. Ne bolo ka jamanen de don. Salam alaikum. Alaikum salam. Sama. Abiri. Apa coba ni? Pasti. Pasti. Yang awal. Akhirnya coba. Akhirnya tidak flat. Akhirnya. Cikgu cari ni. Bu asin nana juga galan nama. Oh. Anana di. Kuni kau wardu di tak kuku udali. Wari. Oh, mu uti ini cek. Udah ale ada kamu tu ada ke belakang ya ni. Kau wardu dali makan. Ikuti. Ok sa. Sama. Ne kun ni mango. Ni asin nana ko wana fɛn ngi ga bɛɛ dama asin ni wele k'ale nana ko mina k'i b'i ban ka minɛnw d'a ma a ma minɛ fɔ dɛ a ko wari de sinon a ma minɛ fɔ asin kun ko wari da Ne ko a fila bɛ minɛn ni wari. e tun bɛ minɛn d'a ma i bɛ wari ko ɲɛfɔ a ɲɛna bon comme yɔrɔ fana ma fɔ ne ɲɛna o a ko de k'ale t'a di ko tant que ne yɛrɛ ma na a kun bɛ ɲini ka ne bugɔ yan. ne ni faamuya sa asin i b'a dɔn a ma ja cogoya min na ni mago bɛ wari la han i bɛ ne yɛrɛ wele ni wari di ma y'a ma i b'a dɔn wari kɔni ni wari bɔra butigi kɔnɔ i b'a ye tɔnɔ de bɛ dun ma. K'a kun bɛ k'a fɔ ne jamanaya de. ayi Samba kana to k'i jama kunna dɛ. ne patron ne ma jama kunna ale fana nana cogoya min na o de ma se a kɛ cogo la ale nana ka k'i. ayi a ka ɲi a fɔ ne yɛrɛ sa n'a mago bɛ minɛn fɔ minɛn bɛɛ d'a ma ni wari ko don ne yɛrɛ bɛ wari d'a ma y'a mɛn Asi ni mago bɛ wari la dɔrɔn ne yɛrɛ wele ne bɛ wari d'i ma e kun nana jumɛn ne minɛ. Han? E kun nana jumɛn ne minɛ. Ami ta ye kelen. Ami kelen de nana taa. Okay. Okay, sama. Salam alaikum. Masarin. Abedi. Kor basti. Imaka kene. Abasin. Anu wati. Komi chidok min trawli che. Mi fa na boala. Awo. Ana si bora. Oh bashi te kuma ba kono sanfe. Awo. Nala sonama. Masarin. Awa kange tanga de so. Eri bigana patron bole ne ibne tene mobile manu. Nderi masabeni kledu. Nderi masabeni kledu. Yame. Ni jakuma ko aba sigi surugu sigiyoro la.
k'a sɔrɔ a tile ma se a bɛ gɛlɛya o de ye na kura den ni buguri Serie kalifa jugu taba yɛrɛ ni ngalamandi o ye bo cilen bugurinjɛ la o tuma n bɛ yɛlɛ sanfɛ fɔlɔ komi ko ne ye suruku ye i bɛ ne balima fɔlɔ de i bɛ sɔrɔ ka don Masaren n ye Masaren de ye e de ye Jata si ye Sogolon Jata mɔden kana don ni Tarawele cɛ Tarawele kɛ min bɛ yen n'a bɛ jeliw ni lafiya yɔrɔ dɔn n'a bɛ jeliw ni hinɛ yɔrɔ dɔn Masaren i tanudon bɛ na nka i y'a faamu bala patron bɛ tɛsɔngɔ min d'e ma ni ne ko n bɛ nin da o kan o fana cɛ man ɲi maa bɛɛ ni tanudon de don nka maa tanudon fana man ka bɛn i sadon ma jeliba i b'a fɛ k'a fɔ ko ne bɛ sa bi dɛ ayi i bɛ sa bi walahi Masaren i tɛ sa nka n bɛ fɛ ka min f'i ye masa bɛɛ n'i tile don an bɛ dugawu kɛ Ala k'i yɛrɛ tile yira an na o tuma a to n ka taa Tarawele kɔnɔna na fɔlɔ awɔ Keta Konate an ba jeli ninnu hakili a ka ɲi fo ka denw ni diɲɛ don o don mɛ n'an bɛ den na an ka so kɔnɔ i tɛna dɔ fɔ ne yɛrɛ i m'a dɔn faama ninnu lafiyalen don jisuma yɛrɛ bi yan n'an ka sɔ suma fɔlɔ yan Tarawele ka na ko ninnu maa t'u cogoya dɔn kulusi ɲɛginen kɔni o ka fisa jeninen ye n'a ka ɲi ta ni jisuma in caman min jeli kɔni kɛlen k'i to kule kɔni na kɔni ka ɲɛgɛnɛ kɔni kɛ kulusi la kɔni o lakalema di dɛ alhamdulilayi rabbil alamin Tarawele yɛrɛ n b'a dɔn sɔɔni a tɛ mɛbili a bɛ nɔ Docteur, dimi min bɛ ne kan e dɔrɔn de bɛ se ka ɲani ma ka dimi in bɔ ne kan cɛ in binna ne kan ne wa ni masaw bɔra kalama u bɛ n gɛn foyi tɛ se ka nin ko in sumaya ne yɛrɛ la f'a ka ne furu de sinon n'a ma furu a bɛ kɛ degunba ye ne ka diɲɛlatigɛ la e yɛrɛ k'i sigi k'a lajɛ i ye balimamusotigi de n b'i deli i ka ɲa ma i ka papier kɛ ka diya min b'a jira ko n kɔnɔman don. Madame problème t'a la mais tiɲɛ yɛrɛ la a tun ma nɔgɔn mais Ala sɔnna n bɛ seko kɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma. Nanga fɛn minɛ ka yɛlɛ sanfɛ. Ayi bibi c'est bon ada ayi ne bɛna taa so yɛrɛ o. Ka taa so wa? Ne m'a fɔ ko jeliba bɛ na n ka bɛna ko in bɛɛ sigi sen kan bi yan. A d'a ma a ka bilen ɲɛ. An ta sa jeliba ma se yan. Jeliba bɛ k'a kɔnɔ sanfɛ. Ok. A to n ka da yɛlɛ a to n ka da yɛlɛ. Ok madame. Nka docteur ko kelen bɛ yen o ka gɛlɛn kosɛbɛ n bɛ ka ko in kɛ cɛ min na a bɛ se ka kɛ a bɛ se yan sabula n'a ye ɲininka n b'a fɔ a ye n ko nana yan nka n'a nana n'a y'i fana ɲininka i jija cogo sugu bɛɛ la a kana se ka bɔ a kalama ko ni kɔnɔma tɛ n bɛ fɛ nin ko in ka da ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ o la docteur merci beaucoup. Bicɛw a fɔ nin fana bɛ se ka kɛ n'aw ma dɔgɔ binkanni na nin ma ɲi dɛ mais ne bɛ cogo cogo kɛ cɛ min bɛ se ka furu cogoya min ne b'o fɛɛrɛw tigɛ a hinɛ yɛrɛ de donna ne la i y'a faamuya n bɛ cogo cogo kɛ fo a ka nin furu parce que o fana ye ala sariya ye furu ka di ala ye a ka di kira ye donc an bɛ cogo cogo kɛ a ka se ka den furu cogoya min an b'a kɛ ten.
fɔ